أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشرف الله جبه كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوجيدان كلنا بلا جلنكا سام بافلان تان mauludu hukumu konnana ele ustaz Adam Konate ale mauludu kene belebele sigi lafiya bugu ninga wele blanga jamana donmaga bawma wala sa kan ni soja naka nyagarli mimbe ala ko yira ala kira kola an karamogo baba jalo ale blasiralu ke kene ka min sorolaye anga janga nyama dafe alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أجاب الله الدعاء يا ربي الله كدوا منه آمين ماشين تيجي ماشين تقول يا دوني يوم مولود واتويه كون سجنيدو توتانا ماشين دباندمه الله تكفى بيجان دولا دوني إن شاء الله تلو munu nya kene soro an faula an baula an karamogola an ga sheikhula kanu nyogona jamana nyemogona marabagaula an ba fo bema kanye udo kishi kulun kono o kulun to ko salam amba bla baka kulun be boli ba de sanfɛ wa ji fana bi woyo bɔgɔ de kan a bi boli hinɛ min kan ji min kan o ye ala ka hinɛ ye a bɛ taa jɔ gere kan o ye ala ka barika ye an b'a fɔ alijinɛdenw ma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala ka barika don an na ni wa barakatuh ye ya rabbi tolo andaba masa togo kacha kitabu dobe oye abba kelen fara nyonka ka ke kono kise aw ba fama ko jawshanul kubra andaba ma togo bakelen bo kono qur'anul azim min dira tiba muhammadu ma bi kononto ni kononto o sitele be o kono afolo huwa allah الرحمن الرحيم المالك القدوس تغورنا وكرا السلام ala o togo woro na intige ka bo atogo wula ka da terika kelema ana kanu nyogon kele no ye muhammadu ye ako honina ako ala mi munganina ako ibadi imanto ma nu ye nyogonye su nu ye nyogonye kle umana nyogonye yoro wo yoro uka adidi nyogon ma ka passe salamu alaikum ni examen de beke pour que ika soro amma se asoroli assalamu alaikum ni ma be chesiri de ke pour que ika soro on ga chesiri masse assalamu alaikum soroli nga ala bagara amma kan ni anna kira koso sigi ke kunte salamu baro foli sigi ke kuye joy ko mogo do de be ni quartier kono funanga kulu chogoroba kulu musokoroba kulu mbogotigi kulu
k'u jarabira alakira la sallallahu alaihi wasallam ko ciba kanu ye u dɛsɛ wallahi ciba kanu a kɛr'u dala ye a kɛr'u sigila ye a kɛr'u taamala ye a kɛr'u ka ninakili ye a kɛr'u ka kulliyatu ye u bakurunba yɛrɛ bɔra ye alakira kanu de bɛ yen sallallahu alaihi wasallam san o san olu n'u ka ɲɛmɔgɔw u n'u ka karamɔgɔw olu de bɛ nin kɛnɛ in organiser ka lafiyabugu gatigi bɛɛ wele gatigi bɛɛ bi jɛ ka far'u kan k'u dɛmɛ nin baara la ka silamɛ ɲuman bɛɛ wele bamakɔ kɔnɔ u bi jɛ k'u dɛmɛ nin baara la ko ka na lɛri kelen kɛ dani gundo gundo bɛ dani na o dani kun bɛ an dani na o barika lasili ani nɔrɔ tayɔrɔ danfɛn kelen pe min dafalen don ala ka dani na o tɔgɔ ye ko muhamadu rasulullah n ba i to i sigiyɔrɔ i k'a fɔ ko sallallahu alayhi wa sallam ne fa i to i sigiyɔrɔ ni ciba tɔgɔ fɔra i k'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam ne balimakɛ n kɔrɔ n dɔgɔ ciba tɔgɔ mana fɔ i mana mɛn i bɛ yɔrɔ min salatu k'a kan kɛnɛ in dabɔra ko ka kira fɔ a bonya ko cɛncɛn jate bɛ dɔn o ti dɔn kɛnɛ in dabɔra ko ka ciba ka kadara fɔ bugurimugu jate bɛ dɔn k'a tɛntɛn ala kira ka kadara jate tɛ dɔn ciba bɔra bɔkolo sanima min na ko k'o tɛrɛmɛ an bɛ se ka dɔ de fɔ o la k'a tɔba to yen kɛnɛ in dabɔkun ye ko ka ala kira fɔ silamɛya kɔnɔ sufiya kɔnɔ gurupu dɔ bɛ yen ko shawki kira nɛgɛ bɛ ɲini k'anw fa a kanu banna an dɛsɛra o gurupu de ye mawuludu organiser an bɛ fɔlɔ gurupu in ɲɛmɔgɔ a karamɔgɔ الذي لولاه ما كانت هذه الانوار تغشاهم من سبب ياتو يني حكي الناس من سبب ياتو يني بنيكون نو سرابو نو فضيلة الشيخ الحاج محمد المكي با ام فولو كاله فوكا بركادا شيخ ادم كناته شيخ محمد الغالي سيدي تال كفر بانجاي نونغا منو جنبه كجما فرانيونغا كومي كيرا كانو دلولا منو جنبه كجما فرانيونغا كون نندا على كيرا كولا وكان ننه aw munnu ye nin hakili ɲuman sɔrɔ aw tun bɛ se ka nin wajulu kɛ o baba jallo ka wele bɔ maɲabugu ka na bɔ badalabugu ka na i ka na an waju lafiyabugu san kelen tɛ san fila tɛ san saba tɛ karamɔgɔ ntanya tɛ lafiyabugu yan aw ma dɛsɛ wajulukɛla la nka kanu o fana ye fɛnba ye tolo kana jɔ o la dɛ munna parce que an daba masa ye kanu kɛ ala ye kanu kɛ o tuma ala yɛrɛ ye min kanu ni ala ma hakɛ kɛ o kanu na an fana nana an t'a to ala kelen bolo an bɛ ala kɛ an faden ye n'i ye fadenya kɔrɔ dɔn tolo filɛ ka nin bato in kɛ n t'a to yen fo n fana ka tɛmɛ a kan nuhu filɛ nin ye ka nin sarakaba in bɔ n t'a to yen fo n ka tɛmɛ a kan baba jalo filɛ ka alakira kofɔ in kɛ n t'a to yen fo n ka tɛmɛ a kan o de ye fadenya ye wa ala fana bɛ kira kanu na an t'a to yen an fana bɛ kira in sama an b'a kanu sama an ni ala cɛ o de ye fadenya ye an ni ala cɛ ne ja jɔlen tɛ ala ɲɛ koyi ne ja man gɛlɛ ala la dɛ nka n tɛ kira kanu to a kelen bolo o tuma lafiyabugu kanuɲɔgɔnw sera yan ba kɔ ni ba ɲɛ a laalimuw de ka ca a bɛ dɔnniba dɔnnibaw baba jalo bɛ min mɛn aw nɔfɛ zawiya ninnu kɔnɔ kuranɛtigi kɛnɛ ninnu kan ziyara kɛnɛ ninnu kan
n'o damadama min tɔmɔ yanni waajulikɛlaw nali cɛ anw fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔw hakili jigin k'u fari fɔ ni Muhamadu ko la yanni waajulikɛlaw nali cɛ n'o tɛ ne tɛ kuma dɔn n tɛ waajulikɛla ye dɔnni tɛ n na mais n ye karamɔgɔ Sumayila Darame lamɛn n bɛ se ka maaw ɲɛnajɛ yanni waajulikɛlaw nali cɛ n ye Abdul Aziz Jire lamɛn n bɛ se ka maaw ɲɛnajɛ yanni waajulikɛlaw nali cɛ n ye Cɔrɔna Usumani Kalafo lamɛn n ye Ba Layi Daramani Tarawelew ni karamɔgɔ Amadu Bilen ninnu lamɛn ne yɛrɛ ye Laji Gerebuden ne ma a suɲɛ n m'a ta Bamakɔ dugukolo kan k'a furan ka poussière bɔ a la ka kɛ n ka baara ye dɛ ne wolola a kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ Alimami Kire sigilen bɛ yan an ka foli b'a ye an ka barikada b'a ye ale b'a dɔn ne bɔra cɛ min na an ma waajuru suɲɛ an bɔra so kɔnɔ an y'a belebelebaw lamɛn an ye belebelew ye minnu lamɛn yanni olu ka na an bɛ se ka maaw waaju n'olu nana an bɛ place di olu ma toujours anw bɛ kalandenya de la an ma kɛ karamɔgɔ ye mais wele bilala bɛɛ ma ka na Lafiyabugu yan Tolo saya ma kɛ saya m'an sigi yan maa ka sanyɛlɛma saraka bɔ ma an sigi yan nisɔndiya ka Ala tanu ka barika da Ala ye ko a ye Alakira di anw ma ko an ka na Ala tanu k'a barika da o kira min dira an ma ka dɔɔni fɔ a tanukan na ni ne ma fili carte min dira ne ma n y'a kalan n welekun ye nin de ye ka na maaw dɛmɛ k'u la nisɔndiya ni Alakira ka mawuludu kisa ye o waajulu ka nɔgɔn o waajulu ka nɔgɔn Alimami ni fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati a fɔ i ka kutuba la bɛɛ bɛ taa kutuba la bɛɛ bɛ taa juma lamɛn i bɛ se ka i sɛbɛ fɔ yanni Alimami ka na waajulikɛla min bɛ waajuli kɛ misiri kɔnɔ fɛn min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye actualité ye waajulikɛla bɛ se ka kuma o kan maa caman bɛ ban ka taa waajuli yɔrɔ olu bɛ taa misiri la u bɛ taa juma la fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye o yɔrɔ mais ni jama farala ɲɔgɔn kan ko mawuludu ne ɲɛ tɛ fɛn wɛrɛ la n bɛ min fɔ ni ne welela ni Alakira tɛ ne bɛ se ka kuma cogo jumɛn furusiri kan nin kɛnɛ kan ne ma wele o la o ne bɛ se ka kuma cogo di jaka tilacogo kan nin kɛnɛ kan ne ma wele o la o ne bɛ se ka kuma cogo di saya kan nin kɛnɛ kan ne ma wele sanga kalan na ni fatuli kalan don ne bɛ se o waajuru la ni saya kalan don n b'o fɔ fo e yɛrɛ bɛ kasi mais likulli maqamin maqal sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ ni karamɔgɔ welela a sigiyɔrɔ a walada de bɛ yen furu kɛra kɔɲɔbɔ bɛ na kɛ an welela waajulu la muso kan ka sabali cogo min k'i da dugu ma cɛ ka yɛlɛ i kan muso kan k'i da cogo min cɛ balimaw ka u sen dɛrɛ i kan ni den sɛbɛw bɛ bɔ i la an b'o fɔ kɔɲɔbɔ kalan na cɛ kan ka muso minɛ cogo min ni muso fana bɛ muɲu ka sabali a kɔrɔ maa kan ka sabali cɛ jumɛn de kɔrɔ o cɛ qualitéw bɛ yen o comportement an b'o fɔ furu kalan na n'i y'an wele i ka seku ka ziyara la k'i ka karamɔgɔ de fatura k'a sankunbɛ bi kɛ kalandenw ye ɲɔgɔn wele ka bɔ yɔrɔ bɛɛ an kan ka min fɔ maa ɲuman zura la an b'o dɔn ma faamu ni misaliya min ye i b'a a da lɛfɛ kɔnɔ o cogoya la maaw k'a jɛlen ye ni Alakira kun donna examen salle kɔnɔ n'a kɛra premier ye deuxième tɛ yen troisième tɛ yen quatrième tɛ yen cinquième tɛ yen sixième de bɛ na walam yudaluhu maa ma surunya Alakira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an bɛna salatu kɛ
awwalul awailika Aywa. e b'o kɔrɔ dɔn wa o ye larabiya de ye fɔlɔ awwalul awail fɔlɔ an bɛna salatu k'a kan parce que mawludu don an ma taa nin modèle in ta jamana wɛrɛ ka na a cogo mɔgɔw kunna Mali kɔnɔ yan anw wolola k'a sɔrɔ nin de bi yan Maulaya salli wa sallim da'iman abada jɔnni ye o sɛbɛkɔrɔ da ka Dar es Salaam zawiya mɔgɔw bɔ Maulaya salli wa sallim da'iman abada jɔnni ye o sɛbɛkɔrɔ fɔ ka Ɲarela zawiya mɔgɔw bɔ Maulaya salli wa sallim an ka karamɔgɔ kɔrɔkɔrɔbaw minnu bi yan bɛɛ bɔra dugu dɔ de la ka na yan aw bɔra dugu jumɛn na e bɔra jɛnɛ de Maulaya sa dara dugu jumɛn ka jɛnɛkaw bɔ Maulaya sa dara dugu jumɛn ka mɔbitikaw bɔ Maulaya sa dara dugu jumɛn ka kayikaw bɔ Maulaya sa dara dugu jumɛn ka tɛmɛ Tunbutu kan e bɛ dugu jumɛn dɔn ko Maulaya sa fɔra ye ko bi Bananbakaw ta bɔ i bɛ dugu jumɛn dɔn ko Maulaya sa fɔra ye ka Alakira majamu i n'a fɔ Ɲɛmina e bɛ dugu jumɛn dɔn i n'a fɔ Tuuba i n'a fɔ Muruja mais Mali jamana jumɛn bɛ k'i ye Muhamadu ko fɔ ko o jamana bɛ kɛ dunan ye Muhamadu ko la a ye o dugu tɔgɔ fɔ ne ye kira kanu ye cɛw jɛnsɛn u carina ka taa sigi nin jamanaba ninnu kɔnɔ i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ yeelen dɔ sɔrɔ yen ne m'a fɔ dɛ wa ne tɛ se k'a fɔ min ka samara ka fisa Baba Jalo ye dɔnni na Ala ɲɛ siranya la o de kumakan don a ko fa kam fasidin adha bihi wa huwa salihun a ko wa kam batilin walla bihi wa huwa taihun rasulun bi asraril munafiqi fatihun ne boli muhayyabu tigi mankan ye cɛselen don Ala dɔnbaaba don a ye kira dɔn a ko dugu bɛɛ maa min ɲɔgɔnna maalankolon tɛ yen dugu bɛɛ maa min ɲɔgɔnna tiɲɛnikɛla tɛ yen dugu bɛɛ la bataramɔgɔ ni dugu jɛra n'a ni kira ye ɲɔgɔn ye a bolo mana don Alakira bolo kɔnɔ sɔgɔma 9h seli fana b'a sɔrɔ Ala y'a fara dugumakolo waliyu kan n'a bolo donna Alakira bolo sɔgɔma 9h seli fana b'a sɔrɔ a farala dugumakolo waliyu kan i bɛ jɔnni dɔn k'i complexelen don a kɔrɔ tellement que titiri b'a la n'a fɔra Alakira kɔ seli fana fitiri b'a sɔrɔ maaw b'a la k'a kelu ni sabara sen kelen danbere bɛ bɔ a la suuru bɛ ci a la n'a fɔra kira kɔ bonya kɔfɛ a bɛ dɔgɔya mais n'a farala kira kan dɔgɔya kɔfɛ a bɛ sa ni bonya ye nin de don Bal'am Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma Ibn Ba'ura Bal'am kuranɛ ka kumakan don dɛ karamɔgɔ i bɛ gɛrɛ Lafiyabugu kulunin na i bɛ misigi meleke ka da i kun k'i jija ka kulunin bɔgɔti k'a ɲu o ka nɔgɔ i ma o hɛrɛ ka bon i ma ni nin kumakan in wulili ye e tɛ se k'a wuli i karamɔgɔ tɛ se o ye mun ye a ko watulu alayhim naba allazi ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin Bashiru ni tɛ wa nin ye Bal'amu ye dɛ commentaire kɛlaw y'a fɔ mais a bɛ tafsiru sharha la i bɛ taa Sawi filɛ tellement que kalandenw tun b'a fɛ tellement que a ka kalanden ka ca tellement que maaw mago b'a ka dɔnni na tellement que maa faranfasiyalen don a ka kalanyɔrɔ dugu jɛ o jɛ dababara 10 ani 2 kalandenw bɛ na n'o de ye ka kalimu su a la ka sɛbɛnni kɛ a ka dɔnni ɲinini sɛbɛn tellement que maaw mago b'a ka dɔnta la n ko n'i bonyana n'i ni Alakira tɛ i ta tiɲɛna
n'i bonyana ni alakira t'i bolo bonya kɔnɔ i dɔgɔyara n'i kelen pewu don dɛmɛbaa t'i la n'i bolo ye alakira bolo sɔrɔ ɲɛ kɛr'i ta ye minnu bɛ ka nin organiser ne ka nin kuma in ye ka olu de su hali bi u ka taa u tɔ la maa kana maa ɲɛda lajɛ alakira ko la i fa n'a y'a ɲɛjugu bɔ i la muhamadu nɔfɛ i ɲɛ bɔ a la i k'i ka muhamadu minɛ nka i kana dɔgɔya i ba n'a y'a danbere bɔ i la alakira nɔfɛ i ɲɛ bɔ a la kan'a jaabi nka i kan'i ka muhamadu bila a sera o yɔrɔ wa o kuma tɛ yen bilen Bal'am ala ye Bal'amu ta tiɲɛ ala ye Bal'amu mago sa nin bonyaba in kɔfɛ nin jamatigiya in kɔfɛ nin dɔnni belebeleba in kɔfɛ tolo e ko ko dababara 12 ayi o ka dɔgɔ dɔwɛrɛ bɛ yen min ka bon n'o ye an daba masa ka lawhul mahfuzu ne y'a sɛbɛnnen de kalan dɛ ne ye ta sɛbɛnnen de kalan ni nkalon don min y'a sɛbɛn t'o ka dugu la i ka t'o sɔsɔ i ka fara ne la ne ye ta kalan de ko n'a y'a kunkolo lawuli sanfɛ tableau min bɛ sankolo 7 a b'o ye kibaru min b'a kɔnɔ a b'a ye a b'o fɔ mɔgɔw ye a ka titiri kun ser'o ma nka a tora kitabu kalan de la a tora lecture de la a tora kitabu filɛ la don dɔ a nana bonya dɔ sɛbɛnnen ye ko ala ye o bonya di alakira muhamadu ma muhammadun khayru man tazilluhu sama'u wa yamshi ala al-ardi muhammadun nurul ibadi muhammadun rabiul biladi ko sangolo kɔnɔna fɛn o fɛn b'o kɔnɔ min dɔnnen don min ma dɔn min sen b'a bɛɛ kan kan muhamadun dugumakolo sanfɛ min ɲɛdɔnna min ma ɲɛdɔn min yera min ma ye min sen dalen b'a bɛɛ kan kan n'a ye bɛɛ da kusamantiya la muhamadun sallallahu alayhi wa sallam a ko jɔn bɛɛ ka lanban yeele muhamadu de don wa jamana samiyada muhamadu de don nka e ka samiya ani ne ka samiya kelen tɛ e ka samiya san bɛ na bin bɛ falen yɔrɔ o yɔrɔ jalen don a bɛɛ bɛ kɛ bin kɛnɛma ye o ye ka samiya ye ala k'o ɲuman d'an ma ne bɛ samiya min ma o t'o ye dusukun jalen ka sababu kɛ o tɛ ala tɔgɔ mɛn dusukun jalen ka sababu kɛ o ma wajulu kan mɛn san min nana n'a ye dusukun magaya ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah ni dusukun ye ɲɔgɔn kanu ka hinɛ ɲɔgɔn na ne kan bɛ o samiya ma o san de ye alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam nin de ye samiya ye rabiul bilad ale de bɛ fɛn jalan kɛ fɛn binkɛnɛma ye ale de bɛ dusukun jalen min y'a denmuso minɛ k'a ɲɛnɛma don dingɛ kɔnɔ ka bɔgɔ k'a kan muhamadu de nalen muhamadu ye denmuso valeur fɔ o ye nin de ye samiya ye a kuma a y'a cɛsiri a k'a jija a ka baba jalo dɛmɛ ko kira ka bangeli ko an welela o wajulu la min ye ne wele ni shawki kalan don ne y'a sɔrɔ a b'o dɔn ni mawulasa kalan don ne y'a sɔrɔ a b'o dɔn maa bɛ fɛn min dɔn o ka tila ka e wele k'e ka na ale dɛmɛ o la i b'a sɔrɔ e b'a fɔ ni cogoya min ye o de ka d'a ye o tuma an tɛ mɔgɔw jɛ o la u y'an kanu ni kira min kofɔli ye n'u y'an wele ka na k'an ka na o kira kofɔ an tɛ mɔgɔw jɛ o la walayi anw tɛ wele wajulu la mɔgɔw ni alakira nege ka taa so an se ye min ye an b'a fɔ kira ko la mɛ aw bɛ fara ne kan an bɛna mawulaya da lafiyabugukaw tɛ dunan ye mawulaya sa la maliyɛnw tɛ dunan ye mawulaya sa la n ko ɲinan n ko a dara maka ni madinɛ olu ye mawuludu kɛ o mawulaya sa dara ye heyi internet ko tɛ koyi maa minnu tun b'a kɛnɛ kan olu ye anw wele a bilala Facebook kan dɔ bɛ se k'a fɔ k'o tɛ kosɛbɛ ye mɛ ne yɛrɛ ka jatigikɛ tun bɛ yen n jatigikɛ tun bɛ mawuludu kɛnɛ kan maka wa u bɛ ka mawulaya sa de da
dɔnkili kɔ tɛ a kɔrɔ de ko don wa kangon tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan mawulaya i mana telefɔniw sonne kan mɛn i bɛ mawulaya sa mɛn a la arajow ni telew la i bɛ mawulaya sa mɛn a la a kɔrɔ ye di ayi kan'a da f'i k'a kɔrɔ dɔn tolo ne ye nin fɛn in kɛ o ye n y'a si dɔn ka den wololen de ye n y'a kɛ o ye n y'a si dɔn ka den wololen ye n'i ye n y'a kɛ n'i y'o bila n y'a si dɔn ɲɛfɛ ni nafa bɛɛ ma ta k'i da i ka nafa bɛ kɛ n y'a kɛ la nafa nagasilen ye kana k'i yɛrɛ ma a si dɔn i k'a kɛ bawo ko si dɔn ka fisa ni ko kɛ ye ayi anw sen kɔni yan ŋɔni t'a la tugun ŋɔni bɔra ka sababu kɛ alakira mɔden mawuludu ko la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara i y'a bani jama bɔra mawuludu la a ma bɔ coupe du monde finale la ja alakira ni foyi tɛ kelen ye ja duniya mɔgɔw ye alakira valeur dɔn sisan ko an ka sa an ka kira nɔfɛ maa ka droit maa ka hakɛ a tɛ wuli k'i sɛgɛrɛ e de b'a réclamer wa droit min bɛ anw bolo anw ka droit ala ka danni na ala ye cɛ min danni ka hinɛ ye ka na an ma o de ye anw ka droit ye an ka wuli a kama Muhammadun ne ɲɛ bɛ lafiyabugu ka bɛɛ fari fagalen na i b'a fɔ k'u ma surafana dun o tuma ni surafanaw dunna wali ni nɛnɛ b'aw la o tuma an ka salaya yuguyugu an ka yuguyugu ka farifaga gɛn ka sɛtanɛ malo sisan a ka gɔngɔn ta k'a k'a yɛrɛ kunkolo la ko ale ka baara bɛɛ kɛra fu ye an k'o da don sisan miniti 5 kɔnɔ nka anw ka mawulaya sa n'a bɛ da k'i sigi k'i fara ɲɔgɔn kan i ko jirikuru o ma ɲini i fɛ lama b'a la k'i lamaga ni kira kofɔli haramu tɛ ka nbɔlɔn gosi aw k'a ma bamanankan na ko muguri kira tɔgɔ fɔtɔ ka muguri ka bolongɔniw ci ɲɔgɔn na ni k'o mankan bɔ o ma haramu mawulaya sa datɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'an ser'o ma kira yɛrɛ kosɔn anw tɛ dɛ kira kosɔn anw bɛ wuli k'an jɔ ni min ko ne kɔni tɛ jɔ an b'a fɔ k'e k'i sigi ala kan'a to i ka wuli nka i ka maaw to yen ni minnu ko k'u bɛ wuli u ka kira tɔgɔ la baasi t'o la walayi ala ye mɛlɛkɛ lawuli alakira kama mɛlɛkɛ tɛ se ka sigi fo lahara ko a ma wuli alakira kanu kama a wulila diyagoya de la a jɔlen bɛ to fo lahara ala y'o fɔ mɛlɛkɛ ma o tuma anw don anw t'a to a ka so ma anw bɛ wuli sabu anw ka hinɛ sɔrɔ kira sababu anw ka nɛɛma sɔrɔ kira sababu anw ka bonya sɔrɔ kira sababu anw ka lafiya sɔrɔ kira sababu Muhammadun zinatu dunya wa bahjatuha Muhammadun nuruhul hadi mina zulami duniya ka diya duniya ka masiri duniya ka lafiya ala ma sɔn k'a kɛ ko kira nalen Muhammadun natɔ ala ko aljinɛ n b'a fɛ i ka yɛlɛ ko larusi n b'a fɛ i ka dɔn kɛ kira Muhammadu bangeli la ni ne ye nin kuma in fɔ n y'a fɔ ni n da camancɛ ye wa n y'a dɔn n ye nin fɔ ni n da camancɛ ye dɔnni kɔnɔ wa n y'a dɔn k'a yɔrɔ b'a kuma la waso tɛ a ko wahatazzal arshu taraban wa malal kursiyu ajaba mawludu su larusi ye dɔn kɛ mawludu su والجن تهتف والانوار ساطئة والحق يظهر من معنا ومن كلمي صلى الله على محمد وآل محمد وكما أي فرانغا أنا دونغلي فو دونغلي كوريدي مولايا نكا على نتيجي نكا كونيا تيجي صلي وسلم نعم من بيبولو إكنا فوي مرا kisi min b'i bolo kana garder i bolo daiman abadan i ka kisi ni nɛɛma suuru don o don waati bɛɛ lajɛlen tuma bɛɛ jɔnni kan ko ala ka kisi ala ka hinɛ ko ala kana garder a k'a bɛɛ suuru jɔnni kan ala habibika
ala ere kanu ɲɔgɔn kelen sallallahu alaihi wasallam fana ye jɔnni ye o fana ye jɔnni ye ala kanu ɲɔgɔn kelen khairil khalqi danfɛnw lasɔn hɛrɛ ma kullihimi a ma maabɔ b'a la danfɛn bɛɛ e t'o tigi dɔn wa ayiwa naamu i n'o tigi dɔn baro kɔnɔ o parce que anw ma baara daminɛ nin tɔgɔ ye ko réchauffement balɔntanaw b'a fɛ ka yɛlɛ terrain kan ka mati daminɛ u bɛ boli boli terrain kan ka munumunu k'u senw sɛrisɛri yanni ballon ka daminɛ wa nin ye anw fɛnɛ ka réchauffement de ye i bɛna alakira ye tabali sanfɛ yan su an b'a fɔ ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم بشرى لنا معشر الاسلام إنا لنا من الإنايات ركنا غير منهدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم لما دعا لها دائنا لطاعته بأكرم رسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال متحم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم هو الذي تمام له وسرته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك إذا حلول الحادث الأمم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى لمكبر ومن هو نعمة العظمى لمغتنم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم إن تتلوها خيفة من حرنا رلزا أدفاتها رلزا من وردها شب من مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير الخلق كلهم يا نفس لا تقنطي من زلة عزمت من الكبائر في الغفران كالأمم falhamdulillahi rabbil alamin badenw baba jalo kan lasil de ko an karamɔgɔ mohamed makiba ale ye foli kɛ alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ani so jale do shuna kada kan balma ka nanga kalande no adam konate sanwo san ale bi qur'ane adadu do babul mi nga chako sobe dalal khairati shiya ba binani ko ayuluke shiya batan ko shiya bayir ko chama alaga baraje shine do ma san kono nana ngani mauludu kalo sera abi jama fara nyonga ka hidiya ubo ka saraka ubo ka dugo ka yara ka dugo ke jamana la da en babulo amena kamini akile mbake kana si madama doma fobi ako afanga ka boye kosobe sadama de ko ko ka alakama ni dusku jeledu andale do alo bi jidi da wirwa afana ya kanu dugo ken ka akergera ka be maludu kalo ma mauludu nyina mayali
hukumu kɔnɔna a y'a kɛ ka bɛn o ma ne de ko misali ni mɔgɔw ye yan ne de y'ale bila misali ni mɔgɔw ye yanni ka taa an ka sigiyɔrɔ n bɛ yɔrɔ min na sisan ka segin kɔnɔ donc ale de misali ni mɔgɔw ye kalanbulon minnu tun b'an bolo nin an sigida la an y'ale de bila a ɲɛsinnen don baaraw ma an y'a bila fɛn min na anw taara k'a to yɔrɔ min a ye a tɛmɛ o kan donc o b'a jira an na k'a fɔ maa cɛsirilen don maa kɔnɔjɛ don an ye fɛn minnu fana sira min n'an y'a bila o kan a ma ni ko wɛrɛ jɛ baara foyi t'a la ala wele ni ala deli ko wa ale kala dɛlɛlu kalan ani maa kalan ka baara ɲɛsinnen don de ma donc o la n'ale y'an wele ka na sigi nin kɛnɛ kan an b'a fɔ an bɛ an yɛrɛ ka kɛnɛ de kan cotigi de tɛ t'u fo o de y'a to an ye kɛnɛ bonya bɛ di maa wɛrɛw ma karamɔgɔ bɛ yɔrɔ janw fɛ ka na o bɛɛ ka na jɛ ka dugawu kɛ an ye ka dugawu kɛ Adamu ye ale bi dɔɔni min b'a la ala k'a barika ala dɔɔni ala tɛrɛ ma ala ka dɔ far'o kan a ka yeli ale bɛ ala ka dayɛlɛ ale bɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ka karamɔgɔ fɛn fɛn nana bonya Baba Jalo de bɛna wajulen ka san caman caman na ka Abdala Cam ani kɛnɛbali yɛrɛ musow n'a cɛw ani denmisɛnninw sigida mɔgɔw ye ko in k'u ka ko yɛrɛ yɛrɛ ye organisation yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ bɔra cɛw bɔra musow bɔra u y'u bolo don ko in kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ parce que kɛnɛ in ye ala bato kɛnɛ kɔrɔ de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an n'u sara wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah an badenw nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Dr Hamza Mayiga ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan a y'a ka nisɔndiyaw yira ala kira ka bangeni kunkankow la ala fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn dante ala min ka hɛrɛw la dante a ka samancɛ n'a ka bonya n'a ka karamaw la an b'a fɔ ala ye ani ce sabula ala ye ɲɛna ma fo k'a fɔ k'a ɲɛna ma an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini ala fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a ko jida an ye an tɔgɔ la an kuntigi Muhamadu kan sallallahu ta'ala alaihi wasallam a n'a ka so dunke sanumaw n'a ka sahaba kandale ɲumanw ani limana jɔn fɛn o fɛn tuguru ka sira kɔ ni ɲumanya ye ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se alikiyama jɔdon ma an karamɔgɔ minnu bɛ yan an ka alimami minnu bɛ yan an fa minnu bɛ yan an ba minnu bɛ yan an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan silamɛ mun bɛ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye kisi ni hinɛ ni barika foli ye an bɛ ala tanu an bɛ ala tanu an karamɔgɔ Baba Jalo a nana a ye sun ye a y'a ɲɛnamaya an ye n'i bɛ sigi ka ala jɔn ɲumanw ani alakira kanubaw n'i b'u lamɛn tuma o tuma alakira ko de bɛ kura ye i bolo a bɛ kɛ ne kɔrɔ su in na i n'a fɔ su in na de n ye alakira tɔgɔ mɛn n tulo la ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni baba bɛ lakale kɛ n ye alakira ko la a bɛ adamaden sɔgɔ ka se hakɛ min ma a n'a bɛ min da i ni ka alakira ko la n'a sɔmi b'i la dɔɔni i b'a dɔn k'a fɔ damu min da damu ka bon fo ka se k'a d'a ma baba y'o min kɛ ala k'a sara hɛrɛ la baba y'o min kɛ ala k'a sara hɛrɛ la a y'a ka hami n'a ka laɲini jira n'o ye kuma laban ye kuma forila min kan a ko k'a bɛ makamu dɔ de ko ala yɔrɔ n'o ye makamu khidmati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam n'o ye ka kɛ alakira ka khadimi ye ne b'a fɔ n ka kuma na hali bi n y'a fɔ mawuludikɛyɔrɔ la n ko ni makamu in ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon walijuw ka darajaw la belebele o de ka kɛ alakira ka khadimi ye maa ɲumanw ka daraja la kɔrɔtalen daraja wɛrɛ ti min kɔfɛ o de ye k'i alakira ka khadimi ye dɔrɔn ni ma fili salo bɛ salo na sini nin kɛnɛ kelen kan n ko tuba karamɔgɔ ne ye serin tuba ye a ma ala deli foyi la khadim rasul a ko allahumma ja'alli maqamal muqtada anasin a ko ne bɛ anasi de ladege ala alakira khidmali la n b'a ɲini fɛ i daraja ni jɔyɔrɔ min da anasi ma i k'o ɲɔgɔn di ne ma dɔrɔn anasi ma dɔwɛrɛ kɛ o anasi wasɔrɔ ni fɛn o fɛn ye a ko khadamtu rasul 10 sinin ne ye alakira khadima de san 10 o de kɛra a ka médaille ye o de kɛra a ka galon ye o de kɛra a ka bonya ye o de kɛra danfara min b'a ni sahaba tɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye alakira khadimiya baba y'o min ɲini ala fɛ o ye maa ɲuman bɛɛ lajɛlen ka laɲini na plafond de a dan de y'o ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye yarabi ala k'a ma hɛrɛ ye ani jabakulu min nana u nana ka na ɲɛnɛkɛ u y'an nisɔndiya u y'an sewa ni kuma diyara n b'a fɔ u ye fɛn caman fɔ an ye alakira ko la an tɛ min dɔn ni alakira ko tun dɔnnen n'an fɛ u y'a ɲɛnamaya bi k'a sɛmɛntiya an dusukun kɔnɔ o sara la belebele bɛ ala de bolo yarabi ala k'o k'u ye ala k'o k'u ye an karamɔgɔ Adamu Konate an bɛ ala deli yarabi ala k'a sara hɛrɛ la a ye baara min kɛ baaraba don an karamɔgɔ a ye kuma lamɛn dɛ nin kɛnɛ min an b'a kan kɛnɛ in sigira mawuludu kɛnɛ don o dɔrɔn tɛ dɛ a fɔra de ko Adamu ye kɔrɔna jigin siɲɛ 100 ko duwawu ta de bɛ kɛ kɛnɛ in kan yan bi fɔ ko yɔrɔ faamuya ko in na kosɛbɛ maa bɛ mɔgɔ la min b'a ka diɲɛlatigɛ kɛ ka taa s'a saya ma ala t'a nɔgɔya hali siɲɛ 1 a ka se ka kuranɛ kalan k'a jigin fiyewu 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 n'a yera alakira mantonw na an ka bi jamana laban in na ko mɔgɔ de sɔrɔla min y'a jigin siɲɛ 100 an kana kana ala barikada ka duwawu kɛ k'an ka hamiw jira ala la k'an ka haju n'a mago fɔ ala ye ka ala kɛra k'an ka wasila ye ka se ala ma o de y'a to kuma in daminɛna alakira ye o wasara anw ye kunnadiyara o wasara an ye lafiya la
an b'a jigiya k'a fɔ nin hɛrɛ a bɛ k'an fɛ de fo ka taa se lahara ma a bɛ don ani tasuma fana ni ɲɔgɔn cɛ a y'o baara min kɛ nin bɛ se ka alakira manton bɛɛ lajɛlen kuma bɔ k'a ta maa gali la ka taa se silamɛ laban ma an b'a jigiya ko k'a bɛ kɛ ten an b'a ɲini ala subahana wa taala fɛ ala ka duwawu jaabi an bɛ foli kɛ ani shawki jama bɛɛ lajɛlen u bɛ cɛsiri min na ala y'a ye wa ala seedira ye fana wa kafa billahi shahida ala ko de wa qul i'malu fasayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun ako silamɛ y'aw cɛsiri a ye baara kɛ a ye lamaga kɛ a ye wilikajɔ kɛ kono a ye fɛn o fɛn kɛ ala yɔrɔ a tɛ tunu fiyewu ko ala b'aw ka baara ye a b'a seedeya wa ala kira bɛ baara in ye k'a seedeya limanɛjɔnw b'a ye k'a seedeya a k'o bɛɛ kɔfɛ kɔmasegin de bɛ yen ka taa ala ma subahanahu wa taala saraw bɛna k'a kɛ cogo ɲuman na bɛɛ ka baara damajira de bɛ jiri la dɔrɔn nin baara in an wasara n'a ye an sewara n'a ye habi bɔra ka kuma baba jalo bɔra ka kuma a ko n'an k'an bɛ adamu fo foli bɛ daminɛ an ka sheku ani an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye sheku mahamadu makiba an b'a fɔ kɛnɛ kan an b'a bɔ kɛ ne n'a ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan a b'a fɔ ɲi wasa dula i ka kɛnɛ in kɛ mun de b'o kɛ baba jalo ka kuma don kanu de b'o kɛ ani bonya de b'o kɛ dɔrɔn o ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon a y'o bonya min dan kan n'a y'o danaya min dan kan an b'a fɔ a y'a jira k'a fɔ maa ba don ala ka maa sɛbɛ don ala ka maa cɛsirilen don an b'a ɲini ala subahanahu wa taala fɛ a bɛ cɛsiri min na ya rabi ala ka k'a hɛrɛ ye ala ka diinɛ in nafa n'a ye ala ka jamana in nafa n'a ye wa siga si t'a la n y'a fɔ kalandenw ye nka a y'aw bama a y'aw bama laɲini a sɔrɔlen don ka ban k'o ye waati la ko dɔrɔn de ye waati la ko dɔrɔn koyi wa waati jan fana tɛ tuguni waati surun a ka sɔrɔ ala fɛ a y'aw bama a bɛ sira min kan a bɛ tiɲɛ de kan dɔrɔn wa ala bɛ laɲini bɛɛ lajɛlen don o kɔnɔ maa d'a ma a m'an ka ɲɛmɔgɔ in kɔ a m'an ka seku in kɔ ale min ka sidiku n'a ka ikhlasu a kɛra k'an bɛɛ lajɛlen wasa ka silamɛya nafa bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a k'a ma si ni kɛnɛya ye k'a k'a ma barika ni wasa ye k'a k'a ma daraja ni maritaba ye k'a kɛ sankɔrɔta ye an karamɔgɔw ka ca yan kosɛbɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen o kelen kelen na u tɔgɔ la o bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka karamɔgɔ amadu n'a ka denbaya min bɛ yan an k'o fɔ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne b'a jigi an ka denmisɛnya faamaya na ni dɔnnibaa kelen fɔra yɔrɔ min silamɛ dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ka foli de b'o kɔnɔ dɔrɔn an b'u fɔ k'u barikada ni an ye kɛnɛ in kan yan i b'a fɔ karamɔgɔ amadu fana ka bonya n'a ka sababuyaba de b'a kɔnɔ sabula ale de ye danna da sheikh mahamadu makiba kan o fana y'a ka danna da karamɔgɔ adamu kan o de y'an sigi nin kɛnɛ in kan yan an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ala k'u sara hɛrɛ la an ka mɛriw nana fo k'u caya kɛnɛ in kan yan an ka deputew nana fo k'u caya kɛnɛ in kan yan an ka ɲɛmɔgɔw nana sira o sira fɛ a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ in kan a bɛɛ ka bonyamasegin bɛ yen a bɛɛ ka karama bɛ kɛnɛ in kan yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye karamɔgɔ baba ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jɔnw la sɔn hɛrɛ ma ala yɔrɔ maa min ka fisa ni mɔgɔ ye min bɛ ala kanu don a ka danfɛnw na wa mɔgɔw la sɔn hɛrɛ ma ala yɔrɔ o ye mɔgɔ ye min bɛ ala kira ka mantonw ka ala kira kanu don a ka mantonw na an y'o sɔrɔ i ka nin sigi la bi an ye ala kanu an y'a ye a la an ye ala kira kanu an jidira n'o ye n'i ka sigi in ye nin sigi in baba ne b'a jiga nin wasari ye seede ye lahara dɔrɔn hali ni ma foyi kɛ nin kɔfɛ tuguni a nin sigi kelen dɔrɔn surtout ni nin ɲɔgɔn caman kɛ san caman kɔnɔ nin kalo in kɔnɔ kalo wɛrɛw kɔnɔ nin wasari ye lahara n b'a ɲini fɛ ala k'i kɛnɛ nin sigi in kan ani laminɛbaa fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan n'u bɛ ala kira ka kasida fɔ kasida in ka di k'a ka di a ka di ka se hakɛ min ma n'i b'a kɔrɔ dɔn i b'a diya n'a timiya sɔrɔ bilahi lazim i b'a dɔn k'a fɔ koba de bɛ ka kɛ nin kumaba de bɛ fɛ ka fɔ ya rabi ala k'aw sara hɛrɛ la ya rabi ala k'aw sara hɛrɛ la an bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo sirifitɛ tɔgɔ fɔra kɛnɛ in kan alhamdulillah a ka bonya n'a ka karama bɛ kɛnɛ in kan n'o y'an karamɔgɔ sherif usman madani hayidara ye baba ye kuma in fɔ k'a ban dɛ k'ale de ye ŋɔni bɔ an sen na a y'a ka kuma mɛn dɛ ko mawuludi kelen a n'a nisɔndiya ko sirifitɛ ye ŋɔni k'a y'o bɔ an sen na k'an libere k'an ka mawuludi kɛ cogo min alhamdulillah diinɛ ka bonya b'a la an b'a fɔ baara min kɛra wallahi nin san laban a ye belebele de fara silamɛya kan a ye belebele de fara silamɛyaw kan a ye tangaba de da silamɛw kan nin waati laban in kɔnɔ ala n'ale ka cɛsiri a barika ye a ka bonya bɛ kɛnɛ kan a ka duwawu bɛ kɛnɛ kan yan a ka karama bɛ kɛnɛ kan yan ya rabi ala ka k'an n'a ma hɛrɛ ye an b'a ɲini ala subahanahu wa taala fɛ an ka sirifu in kɛnɛ in bonya taara ka di minnu ma ani an ka sirifi du fɛn o fɛn bɛ yen diɲɛ fan o fan fɛ ani yan quartier mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani bamakɔ dugu bɛɛ lajɛlen ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ala k'a k'an bɛɛ ye kanda ye ala k'a k'an ye nɔrɔ ye ala k'a k'an ye ala kanu ye ala k'an jidi ala kira kanu na ala k'a k'an ma si ani kɛnɛya ye san wɛrɛ ɲankuma bɛ ala bolo ya rabi ala k'o jirana ka n'a sɔrɔ an bɛɛ dafalen don kɛnɛ in kan yan an ka kɛnɛ an lafiyalen don an wasalen don ka n'a sɔrɔ an bɛna duwawu minnu kɛ an yɛrɛ sɔrɔ ko duwawu jaabira wa an jurubuw kafarila an b'a ɲini ala fɛ ala m'o de kɛra an ye an b'a ɲini ala fɛ ala m'o kɛra an ye kuma in bɛ se ka kuntala jɛɲɛ mɛ su kora une heure sera déjà an bɛna don baara min kɔnɔ o de ye baati kolomayɔrɔ ye an k'an jija an ka amina minɛ o kan an k'an dusukun dayɛlɛ ka ɲɛsin ala ma subahanahu wa taala
ɲini ni hami nu bana an kana siga an kana tamakiya fewu ko duwawu jaabi b'a nɔfɛ yan sabula ala ka hinɛ mɛlɛkɛ minnu bɛ yan ani maa ɲuman ni minnu bɛ yan ani himamu minnu bɛ yan n'o ye awliyaw ka hima ye o ka bon bi fo k'a fɔ k'a ka bon kosɛbɛ kuranɛ yɛrɛ barika nana fatu min bɛ yan o wasara ko bɛɛ lajɛlen ye an ka jigimafa sɔrɔ an ka daniya sɔrɔ an ka nisɔndiya ni ɲagali sɔrɔ ka farifoni sɔrɔ k'an ka duwawu jaabi an ka haminako nɔgɔyara an bɛ ala fo n'o ye k'a ɲini ala subahana taala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen wasa an ka jamana ye ala k'a lafiyalen to ala ka jamana jiri hɛrɛ caman na ala ka samɛ bɛɛ lajɛlen kana ka taa siratigɛ kan samɛ ala k'a nɔrɔ jɛnsɛn an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo télévision sherifila bɛ yan ka fara télé caman kan radio caman bɛ k'an kan in ta yan alimamuw nana ka na to yan fo ka taa se nin waati ma i b'a dɔn foyi tɛ se k'o kɛ ni ala ko ni kira ko tɛ jama ɲɛ depuis jama in nana bɛɛ sabatilen don bɛɛ bɛ ka lamɛnni mɛn baba ka wajuli jɛra a y'a fɔ a fɔ cogo ɲuman na mais ala kira ko min bɛ kɛnɛ kan siga si t'a la o bonya de i bɛɛ lajɛlen sabati kɛnɛ in kan yan donc o sara maa si tɛ se k'o damajira dɔ fɔ ala subahana wa taala kelen ale de bɛ se k'o sara ko ɲuman na ani bonya nin ka kan ani sara min ka kan ala yɔrɔ ala kelen pewu de don ala k'a di ka se a hakɛ damajira la yarabi ala k'a di ka se a hakɛ damajira la n'o de jira an kisira an lafiyara diɲɛ ni lahara n b'a ɲini ala fɛ ala m'o kɛ la groupement ɲɛmɔgɔ ko k'u ka foli b'aw ye kɛnɛ kan yan ko ka karamɔgɔ adamu fo ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛ baara min na ko nin de ɲinina groupement tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka cɛsiri ka nin sansin fɛ ni mali bɛ taa ɲɛ a bɛ taa ɲɛ ni nin sira de ye ni mali bɛ bɔ nɔgɔ la a bɛ bɔ nɔgɔ la ni nin sira de ye gɛlɛya minnu bɛ yen n'a bɛ wuli a bɛ wuli ni nin sira de ye ni silamɛ bɛ sankɔrɔta sɔrɔ gale la a kɛra n'o de ye wa o kelen de bɛ se k'an ka silamɛya assurer an bolo an y'a ɲini ala fɛ ala k'o de k'an ye yarabi ala ka wasa di ala ka kɛnɛya ala k'o jidi an karamɔgɔ minnu bɛ yen ala k'a ɲɛ m'u la ala k'a yɛrɛ kɛ kɔma ɲuman ye ala k'an wasa an ka ijima tɔnden bɛɛ lajɛlen ka fɔ ka foli bɛ kɛnɛ in kan yan ka bɛn o ma ni y'a ɲɔgɔn sɔrɔ nin kadiri in kɔnɔ ala ni ijima fana sababuya ale muhamadu makiba de ijima tu tigɛ k'an tɔ bɛɛ wele k'an ka na an ka jɛ ka ala ka diinɛ in baara ɲɔgɔn fɛ an donna na n y'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan an ye bolifɛnw sɔrɔ a la an ye duw sɔrɔ a la an ye nafolo sɔrɔ a la an ye bonya sɔrɔ a la an ye karama sɔrɔ a la ka daraja sɔrɔ a la maa bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'o ye diɲɛ nɛɛmani an bɛ min to yan an b'a fɔ a barika ala ye ala m'an kumaniya foyi la bi ala m'an kumaniya foyi la a sababu ye jumɛn ye ala ni sheikh muhamadu bakiba ani ijima sababuya ala y'o k'an ye a fana bɛ min ɲini a yɛrɛ ye hɛrɛ la n y'a ɲini ala fɛ ala k'o d'a ma dɔrɔn an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ an b'an ka danaya kuraya kan ka bɛn a ka ɲɛmɔgɔya ɲuman ma ani kalanden tɔ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa n'aw ma hakɛto bɛ ala bolo subahana wa taala ala ka an jurumu kafari ala ka waati wɛrɛw jira an na haza wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah an badenw an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den amadu bilen tarawele ale denkɛ sheikh abdurazak tarawele ale fana y'a ka nisɔndiya kumaw fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ barika da ala ye ala ka an ni nin cɛba ninnu tile bɛn o ye barikada ye hadamaden dɔw bɛ yen ni n'u tile bɛnna i bɛ ala barika da o de y'a to dalayilutigi ko kira maa min n'a tile bɛnna maa min n'a tile mɛ bɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ ala barika da nka ni e n'a tile mɛ bɛn fiyewu kun i m'a kibaruya mɛn fiyewu kun o ye kunangoya dɔ ye ala taala k'an kisi o ma an m'a dɔn kiraw dali fɔlɔ ani kiraw dali laban o de ye ala kira ye an m'a dɔn dafɛn bɛɛ ye kira kibaruya mɛn fo n'i banna o ye kunangoya ye an bɛ ala taala barika da ala taala min y'an ni cɛba ninnu tile bɛn an b'a taala barika da o la kosɛbɛ an ka sigi nin kɛnɛ in kan o y'ale kɛ sababu ɲuman ye sababu ɲuman jumɛn de ko don a ye bonya min d'an kan o sababu ɲuman nka bonyaw bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na de an ka seku n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye o y'ale de kɛ seku ye ka danaya d'a kan k'a kɛ seku ye o sekuya kɔnɔna na san joli kɔnɔna na kana karamɔgɔ fariguwan ko ko bɛ yen bonya masegira furakɛli kora ko bɛ yen hadamadenya na ni maa kan k'o k'i kɛ seku ye dugumakolo kan seku y'a bɛɛ k'a kɛ seku ye an yɛrɛ y'a seere ye diɲɛlatigɛ ye kow ye ne kɔni b'a dɔn ala taala kɛ kow i se k'a fɔ ko nin di kɛ nka seku y'a kɛ seku barika ɲini cogo min na k'a fɔ kalanden den bɛna sɔrɔ min ma seku barika ɲini ten a karamɔgɔ ye dugawu kɛ n'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɛ hadamaden dɔw de dan bɛ ko dɔw kama n'olu y'o ko nana olu de b'o ko kɛ an bɛ dugawu kɛ a ye seku barika ɲini min kɛ ala taala k'o ɲɔgɔnna maa caya nɔfɛ u bɛɛ k'a barika ɲini i n'a fɔ a yɛrɛ ka seku barika ɲini cogo min na mana ni banya dakuru dannen de kuma n bolo k'o lase jama ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ala ka nin ye ala barikada kɛnɛ ye nin ye an ka mawulu kɛnɛ ye nka kɛnɛ ɲinɛ sigili sababu o ye dugawu kalan de ye ka d'a kan
ne bɛ Makiba bolo nin y'a san 15 ye a y'an bilasira k'an bila Ala ko saraka k'an don kaliwaw la an ye o baara minnu kɛ san kɔnɔ an bɛ o de dugawu kalan fo ɲina an bɛ kuranna siɲɛ 600 ani dalilu 55 bi an bɛ o kɛnɛ de kan bi o de dugawu bɛna kalan su in na o la an bɛ Ala fo ka Ala barikada sigi yɛrɛ sababu o ye dugawu de o la mawludu an y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ mawludu kalo kɔnɔ komi o ye kira ka kalo ye dalilu de tun bɛ kalan ka caya o de la an y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ kira bange kalo kɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ sigi sababu filɛ bon laadala an tun b'a kɛ kabi a tun ma nin bɔ alhamdulilayi bi an nana se kɛnɛ in kan yan ni Baba Jalo ani an karamɔgɔ Sheikh Sherif Haidara olu de bɛ nin kɛnɛ ɲɛnamaya komi Sherif ale bɛ taama la donc an y'an wasa don Baba ma ale ka bi ta ɲɛnamaya ka Ala fo ka Ala barikada ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka an karamɔgɔw fo k'u barikada ka Ala waleɲuman dɔn k'a deli Ala fɛ Ala ka sigi ɲɔgɔnna caman yira an kun o dugawu min bɛna kɛ Ala ka dugawu jaabi ani silamɛ bɛɛ ma Ala k'o kɛ ni Alakira kosɔn sɔli ala rasul. Minisiri tɔgɔla min ɲɛsinnen b'an ka diinɛ ko n'an ka batukow ma ka foli kɛ nabaga bɛɛ ye maa minnu ye hakili ɲuman sɔrɔ ka kɛnɛ in sigi ka foli k'u bɛɛ ye yani an ka o foli kɛ ka Ala tanu ka foli kɛ silamɛ bɛɛ ye minisiri ka kuma don ko ka Ala fo a ɲinina maliyɛn bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka dugawu kɛ sobɛ France Afrique tun b'an fɛ yan dunanba caman nana jamana in bɛ cogo min bi bɛɛ b'a dɔn dugawu ɲinina bɛɛ fɛ bɛɛ y'i ŋaniya kɛ kelen ye ka dugawu kɛ Ala ye dugawu jaabi nin jamaba in nana bɛɛ ɲuman nana bɛɛ ɲuman seginna kalama mɔgɔ si wasi an ka jamana ye kunkɔrɔta ni kunnawolo sɔrɔ a la k'o sɔrɔla Ala ni aw ka dugawu minnu bɛ kɛ nin kɛnɛ sigibaw na ɲɔgɔnnaw fɛ dugawu minnu bɛ kɛ nin kɛnɛ ɲɛnɛmayabagaw na ɲɔgɔnnaw fɛ k'alisa aw ka dɔ fara dugawu kan jamana ye Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana diya ko k'o foli n'o waleɲuman dɔn kɛ silamɛ bɛɛ ye. badenw nin tun y'an ye Lafiyabugu Sheikh Adam Konate ale ka mawluduba in kɛnɛ kan san 2016 la laselikɛla tun y'an karamɔgɔ Baba Jalo ye ka deli Ala fɛ san o san an kɛnɛ kɛ nin kɛnɛ in sigi ni k'a wuli ni Alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara dunga ka fusani sanuni